An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min an bolo bi ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ye ko chauffeur ka jɛkulu min kɔni bɛ Gawo mara la ni olu ni MINUSMA kɔni bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu dusukasilen don bi kosɛbɛ k'a sabu kɛ ko binkani wale caman kɔni bɛ ka da olu ka baara kɔni kɔnɔna la o binkani wale ninnu ye mun ye ko olu bololafɛn caman kɔni bɛ ka minɛ olu la k'olu cɛ wa ka mobili caman minɛ olu la wa k'a bɛ wagati bɔ sisan k'u ka chauffeur caman kɔni fagara k'u b'a ɲini MINUSMA fɛ MINUSMA ni ale o ni ka kɛlɛbolo kɔni ye Mali la nɔ ko u ka finitigi dɔw da olu kan finitigi minnu kɔni bɛ se ka olu lakana u ka tagama ninnu senfɛ ko ni olu kɔni laɲini ninnu kɔni ma sabati ko don n'a nataw la k'olu kɔni bɛna baara bila boloda an ka kɔrɔ yan fan na i n'a fɔ Gawo Kidal Gawo Tesalit Gawo Agelo ani Gawo Menaka ani Gawo dugu kɔnɔna yɛrɛ la kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka Moti mara la an ka ekɔli karamɔgɔ kalanso min kɔni bɛ ni an b'a fɔ o ma ko IFM o ekɔliden kɔrɔw kɔni taara Moti IFM ekɔlidenw kɔni na bɔ tɛnɛndon tɛmɛnen k'a sababu kɛ ko depuis olu kɔni tilara IFM na ko fonction publique kɔni ma kɛ olu bɛ se ka taa fonction publique min na k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ u ka fonction publique dɔ organiser joona olu kɔni bɛ se ka taa fonction publique min na ko ni o kɔni ma kɛ sa ko nin kɔni ye olu wulilen k'olu kɔni tɛ segin kɔ fɔ u ka nisɔndiya sɔrɔ u ka ko in kɔni na an balimaw aw ni ce aw ka kulomajɔw la nin kibaruya de tun b'an bolo ka da aw tulo kan